Entreprise Janginɛ Samake Construction, ale ye entreprise ye, entreprise min ni a nalen don maliyɛndenw ni tunkarankew lafiyali kama sojɔko la. E maa min bɛ yen nɔ, i ka dugukolo b'i bolo, i b'a fɛ k'a jɔ k'a sɔrɔ i ma tɔɔrɔ, i ma degun ni k'a sɔrɔ a la, i jigi kɛ entreprise DSC Construction ale ye. A bɛ nimisi wasa ni ka o d'i ma. Dugukolo b'i bolo, a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ, entreprise Janginɛ Samake Construction bɛ so planw ni ka olu bɔ. BTP u b'o kɛ, u bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ. O t'a bannen dɛ, e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo, luwansew de b'a kɔnɔna la, i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma sosarako la, o tuma la entreprise Janginɛ Samake Construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la, k'a sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la. Aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ, aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye, k'a kɛ étage duplex ye, ka plan ɲɛnamaba bɔ a la, entreprise Janginɛ Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama. O tuma la sa, aw bɛ ka mun de kɔnɔ? Na t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58. U sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu ka gun station Oryx yɛrɛ la cɔyi. Entreprise Janginɛ Samake Construction, o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Bi ye tɛnɛ novembre kalo tile 25 san 2024. An minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka folibaw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sanga ni an ka fanga tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye. Dɔgɔkun tɛmɛnen yɛlɛma o donna an ka gouvernement ale marabolo kɔnɔna na. O hukumu de la, karidon novembre kalo tile 24 san 2024 kɔnɔna na, an ka premier ministre kura général de division Abdoulaye Maïga ale bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni ɲɛsin an ka premier ministre kɔrɔ ma docteur Choguel Kokalla Maïga. Kunnafoniya ninnu kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Choguel Kokalla Maïga ale ka bɔli faba kɔnɔna na ka Mali kɔnɔna o yɛrɛ kɔni cɛci ka taa a kɔkanna na, ko dankari kɛlen don o la fɔ an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka yamaruya kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ, u y'a yira tuguni k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ o ɲɔgɔn dalajɛ n'u yɛrɛ kɔni b'a kɛ ka ɲɛsin an ka premier ministre kɔrɔ ma docteur Choguel Kokalla Maïga, ale ni a ka jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko MPR ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye M5 RFP, ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye o ɲɔgɔn dalajɛ ye, ko dankari bɛna k'o la fɔ an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka yamaruya kɔnɔna na. U tilala tuguni k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Choguel Kokalla Maïga, ko nɛgɛjuru sira ko o yɛrɛ kɔni man ka tɛmɛ fiyewu ale ni AES jɛkulu minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina ale ni Niger, ko o nɛgɛjuru sira ko u yɛrɛ kɔni kɛlen don ka dankari o kɛ olu bɛɛ lajɛlen na. An ka premier ministre kɔrɔ docteur Choguel Kokalla Maïga a yɛrɛ kɔni ka lakana, u yɛrɛ kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ k'o yɛrɛ kɔni kɛ k'o sigi sen kan kosɛbɛ. An bɛ taa an ka kunnafonidisoba la, Haute Autorité de la Communication HAC ale bɔla ka kunnafoniya o jɛnsɛn. A bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso olu ka kunnafonidisoba ye, o bɔla ka ɲangini ko o yɛrɛ kɔni ta kan an ka ba Maliba ale kɛnyɛrɛye teleso dɔ sɛgɛrɛ ni ale bɛ wele ko Joliba TV. O hukumu de kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni ye HAC ye, ale bɔla ka ɲangini ko o yɛrɛ kɔni ta k'o da Joliba TV kan, min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Joliba TV ale datugula an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. O hukumu de kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni ye Maison de la Presse ale ɲɛmaaba ye Banjugu a n'a ka maaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bila ko ni joli olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bila. U y'a yira k'a fɔ Joliba TV ni a datuguli min yɛrɛ kɔni kɛla ko o kɛlen don ka a kunnafoniya kɔn. O tɛmɛnen kɔfɛ, u y'a yira k'a fɔ Joliba TV ko ni a datugula ko u yɛrɛ kɔni bɛna jateminɛ k'a lajɛ chaîne fɛn fɛn bɛ yen nɔ ka nin kunnafoniya in k'a jɛnsɛn olu bɛɛ lajɛlen na. AES jɛkulu ni o ye Mali ni Burkina ani Niger olu ka bolodi ɲɔgɔnma jɛkulu ye, a yirala k'a fɔ olu lakana minisiri saba olu bɔla ka ɲɔgɔn lasigi o yɛrɛ kɔni kɛ min kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ u bɔla ka papiye dɔw ka ale yɛrɛ kɔni sɛbɛntiya pièce d'identité ni o yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka to don ka bɔ o bɛ se ka nɔgɔya Mali, Burkina ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. A yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ye papiye sɛbɛntiya in ko o yɛrɛ kɔni signé jumadon novembre kalo tile 22 san 2024 kɔnɔna na. An bɛ An bɛ taa Colline du Savoir la Badalabugu zone universitaire ale kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ ɲamantoba min ni o yɛrɛ kɔni tolen don sa hôtel Olympe ale kɛrɛfɛ zone universitaire la, k'u yɛrɛ kɔni ye ale baaraw daminɛ, k'u b'a la ka ɲama ninnu cɛ walasa yɔrɔ in ale bɛ se ka libérer cogoya min na. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ye baara in daminɛ kabi dɔgɔkun tɛmɛnen alamisa don novembre kalo tile 21 san 2024 kɔnɔna na. An bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔn fan fɛ, Gawokaw olu fɛ yen nɔ, dɔgɔkun tɛmɛnen alamisa don novembre kalo tile 21 san 2024 kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni ye Gawo ale ɲɛmaabaaw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka mɛriw, olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ ni u ka bagan feerelaw ye. Ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni sigila kun min kama sa, o de ye fɛn min yɛrɛ kɔni u ka bagan feerelaw ye, olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sigiyɔrɔ kura sɔrɔ walasa lakana o bɛ se ka sabati cogo min na Gawo ale marabolo kɔnɔna na. O hokumu kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni yɔrɔ dɔ u yɛrɛ kɔni sɔrɔ bagan feerelaw ye walasa u bɛ se ka taa u dagayɔrɔ bɛɛ yɔrɔ min ma cogoya min na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye bagan feerelaw ye, olu yɛrɛ kɔni ye laɲiniw yɛrɛ kɔni boloda olu. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye bagan feerelaw ye, olu yɛrɛ kɔni bɔra ka laɲini ko o yɛrɛ kɔni timɛ kosɛbɛ u ka ɲɛmɔgɔ la. O y'a yira k'a fɔ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ɲinina ka d'u ma, k'u yɛrɛ kɔni jɛnna n'a ye, ko u bɛna taa u sigi yen nɔ, ko nka ko fɛn min yɛrɛ kɔni lakana ye, ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka fanga tigilamɔgɔw ye, k'u k'u jija ko k'o sabati o marabolo kofɔta in kɔnɔna na. An bɛ taa Tɔnbukutukaw olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Dabi. A yirala k'a fɔ pont min yɛrɛ kɔni bɛ o marabolo kofɔta in kɔnɔna na, ni a yɔrɔ ma jan kosɛbɛ Ɲafunke o yɛrɛ kɔni na, ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye binkanni wale tigilamɔgɔw, olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taga ka taa pont yɛrɛ kɔni ka ale yɛrɛ kɔni dafiri. O hokumu de kɔnɔna na, kunnafoniw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko pont yɛrɛ kɔni ko o nafa ka bon kosɛbɛ u yɛrɛ kɔni ka dugutaga siraw la. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye kunnafonidilaw ye, olu bɔla k'a yira k'a fɔ ko mobili caman o yɛrɛ kɔni jɔlen don Tɔnbukutu ale marabolo kɔnɔna na, minnu yɛrɛ kɔni ni olu dɛsɛlen don ka taga Ɲafunke ale ni Dabi ale marabolo kɔnɔna na, ka sababu kɛ banbagaci ninnu ka binkanni wale cɛjugu ye. An bɛ taa Direkaw olu fɛ yen nɔ, dɔgɔkun tɛmɛnen novembre kalo tile 21 san 2024 kɔnɔna na, nɛgɛ kanɲɛ 14 waati, kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni jɛnsɛnna minnu kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye jizon ye, ko o yɛrɛ kɔni balila ka don Dire ale marabolo kɔnɔna na. O y'a yira k'a fɔ u ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Miliyɔn Kin, ko jizon yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to tiɲɛniba o yɛrɛ kɔni donna o marabolo kofɔta in kɔnɔna na, min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bololafɛn caman o yɛrɛ kɔni tiɲɛna, nka o y'a yira k'a fɔ maa si o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ a nin na. Halisa an bɛ to Dire ale kunnafoniyaw kɔnɔna na, novembre kalo tile 23 san 2024 kɔnɔna na, nɛgɛ kanɲɛ 16 waati, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni sergent chef ye, ni ale bɛ wele ko Adama Watara, ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ ka lakana o yɛrɛ kɔni ba sabati baton olu yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la, ko o hokumu de kɔnɔna na ale tɔla o la ka bɔnɛ a nin na. Fɛn min yɛrɛ kɔni Dire ale marabolo kɔnɔna ye, kunnafoniyaw o y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni su yɛrɛ kɔni tun b'a la ka ɲini fɛn min yɛrɛ kɔni u ka bozow ye, olu yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ, u yɛrɛ kɔni sera ka bɔ ni nin cɛlaka in su ye. An bɛ Ala deli, Ala ka bada nɛɛma ka a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma, ka anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Kunnafoni kuncɛla, an bɛ taa Niger. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Niger jamana maaw ye, olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛ dɔ u yɛrɛ kɔni sɔrɔ, dɛmɛ min ni u yɛrɛ kɔni ma a ɲininkali yɛrɛ kɔni kɛ novembre kalo tile 22 san 2024 kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Union européenne ale bɔla ka dɛmɛ dɔ ko o yɛrɛ kɔni don ka ɲɛsin Niger ma, dɛmɛ min ni o yɛrɛ kɔni fanga yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ 1,3 miliyɔn ɲɔgɔn kɔ la. O y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka dɛmɛ don Niger ma ka ɲɛsin kun min kama, o de ye inondation o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka tiɲɛni da don maa minnu kun, u kɔni bɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin olu ma kofɔta ninnu ma. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na, an ka foli belebeleba bɛ an kɔ kɔrɔmadonbagaw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la DS Construction Janginɛ Samake, olu ka baara bɛnnen don so plan ɲuman olu de bɔli ma ani ka so béton ka ale da. Ni e maa o maa ni i bɛ so nɛgɛ ɲumanw kɔ, ni i wulila ka se Janginɛ Construction ma, olu bɛ o baara cɛ ɲumanw de kɛ. An ka foli belebeleba b'u ɲɛ. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na, aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.